Ala ɲɛ a dɔrɔ aw turhamuna o na hinɛ aw la. Bon, an filɛ ka na don min fɛnɛ na, nin tɛ kafiri ko ye, nin ye muminuw gansan de ko ye, misilamɔgɔw minnu bɛ taa misiri la. Ya ayyuha alladhina, y'aw mɔgɔw, maa minnu limaniyara, sari qawmun, jamakulu kana yɛlɛbɔnna kɛ i ɲɔgɔn jamakulu la. Aw b'a ka misiri la, a ye loi dɔ ta aw fɛ yen, sariya dɔ ta aw fɛ yen k'o nati min Ala ma ban min ma, Ala kira ma ban min ma, nka sa a ka ɲi. A ye kɛsu dilan aw fɛ yen, a ye kɛsu min dilan, a b'o kɛsu in bila ni kunko nin na, silamɛ min sɔrɔ a bɛ don a la, a b'o wari ɲini mɔgɔw bolo. O kɛli ka ɲi fo ka taa ɲa. I y'a faamuya? Walima k'a fɔ a ka misiri la, anw fɛ yan, maa tɛ wajuli kɛ a fɔ an k'i sɛgɛsɛgɛ n'a sɔrɔ i ka wajuli bɛ nafa ɲɛ silamɛw ye, n'a tɛ nafa ɲɛ. Ni maa min y'a ka mɔgɔ bila ɲɛ ko nin ye n balimakɛ den de ye, a bɛ fɛn dɔn, a b'a fɔ ko an b'a fɔ a tɛ fɛn dɔn, nka sa anw b'a ɲininka fɔlɔ n'a tɛ bala wuli. O ɲininkali, han, misiri bɛ yen, patron ka fɛn don, n'i tɛ n'a yɛrɛ quartier la k'i bɛna waaju, a b'a fɔ k'i bɔra quartier min na ko misiri bɛ yen wa? N'i ko misiri, a fɔ taa i ka quartier la ka taa waajuli kɛ yen. I y'a faamuya? Walima muso dɔw bɛnna o ka misiri kɔnɔ, anw b'an ka tɔn in sigi, an bɛ an dama kɛsu dilan, musow b'a kɛ silamɛ kɛ natigi dɔw n'u ma dun dɔ sɔrɔ wari la dɔrɔn, u b'a fɔ k'u bɛ musow ka baara in tiɲɛ u bolo. Walayi, n'u ye cogo bɛɛ kɛ, n'u ma dun sɔrɔ muso ka wari, muso a tɛ bɛn muso k'u dama tɔn sigi yan. E ta de ye misiri ye, cɛ ni muso bɛ kɛ ka misiri kɔnɔ kabini don min na Ala kɛra ko la tamna'u ima Allahi masajid Allah, a kana Ala ka Ala ka jɔnmusow bala ka misiriw la. O fana fɔra cɛ ni muso bɛɛ ka kan yɔrɔnin kelen. Muso tɛ kɛ alimami dɔrɔn de ye. Muso min tun bɛ misiri fara, Madina misiri fura, muso min dɔ tun bɛ, a tun bɛ Madina misiri fura, n'a ye misiri fura, a bɛ taa ji ta ka na kɛ fiɲɛ na. Muso in nana sa, u ma fɛn fɔ Ala kira ye. Tile kelen, tile fila, tile saba, a ma muso, a ko muso min tɔgɔ a fara muso min tɔgɔ n'a nana misiri fila ma farafin bolo ko la, ko a kɛra cogo di? Ko kira k'a fatura. A ko an ma se k'o fɔ n ye k'a taa kaburu yɔrɔ yira n na. U wulila ka taa kaburu yɔrɔ yira, Ala kira taara sɔrɔ kaburu kan ka dugawu kɛ, ka dugawu kɛ ye. Ni minnu ye min bila u ka misiri la k'u b'o kɛ, han, n'a ni sariya tɛ ɲɔgɔn fɔ ɲɔgɔn ya, ayiwa, an kɔrɔ la o k'a kɛ. Don la banabagatɔ dɔ bɛna sisan, walima maa dɔ bɛna sisan sisan, a y'a sɔrɔ aw cɛw bɛ wari min dɔrɔn, a y'a kɛsu fiyɛ k'a ban musow ka wari kɛsu kɔnɔ. Dɔ bɛ yen, musow ko ko a kasa sɔngɔ bɛ anw fɛ yan, musow bɛna o bɔ k'o di. Mobili ta sara bɛ sɔrɔ anw fɛ yan, musow bɛna o bɔ k'o di. Olu m'aw sutura o don. N'aw kun k'a b'o tɔn dabila, a bɛ ɲa. Ni an bɛ kuma min kan nin ye, a bɛ a cɛmanw kun kan, a bɛ musomanw kun kan. Han han, kosɛbɛ. Sɔrɔ na sini, sɔrɔ na sini, Bɔgɔrɔba Sila, Maɲanbugu alimami, Maɲanbugu alimami, i y'a faamuya? Maɲanbugu misiri la, cɛ minnu bɛ yen, u ye fadenya ta k'a ɲɛsin alimami ma. Musow y'o dɔn, musow ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn ka taa fɔ alimami ye: alimami, sabali, anw b'i kɔ. Ka i da don kuma na dɛ, i ma kun ko kuran, misiri kuran tɛ don alimami fɛ yen. Musow ye kuran don yen. U ka misiri ji, ji min bɛna robinet, comme alimami ka mɔgɔ kana na ji ta o la, musow ye robinet don. O sigilen, a sigilen bɛ don, a tɛ foyi kalama. U ye délégation wuli ka na fɔ a ye: ayiwa alimami, b'i labɛn, anw ye ŋaniya sigi, an b'i la taa hiji la ɲina. Maɲanbugu alimami, n sigilen bɛ dɔrɔn sufɛ, a nana kalan sɔrɔ. Ayiwa, a ko karamɔgɔkɛ, a ko n ye bonya dɔ sɔrɔ, an ka musow ko k'u bɛ taa ni hiji la. N ko sani n ka taa n kɛ, n bɛna ɲɛf'i ye. N ko na, an ka t'i tɔgɔ sɛbɛn, an na taa ɲɔgɔn fɛ. An y'a tɔgɔ sɛbɛn, an taara ɲɔgɔn fɛ. An selen Madinɛ, n bɛ so min kɔnɔ, n k'u k'a bila yen. Ɔhɔ, ne bɛ yen, ale bɛ yen, han, Bɛnkɛ Ture bɛ yen, Sɛgɛnɛ Jakite min bɔra Kiba o bɛ yen an bɛ ɲɔgɔn kan. N'an ka daraka dun kuma ta an bɛ daraka dun ɲɔgɔn fɛ. An ye Madina kɛ ka na Magasigi kɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo ka na ɲɔgɔn fɛ fo ka na se aviation na ɲɔgɔn fɛ an bɛ avion kelen kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ ka na di Bamakɔ yan. Musow de y'a kɛ. Ni musow kun tɛ o kuma alimamiya nege bɛ alimami na a bɛ boli. O don ni aya in nin sura in nanen bɛ silamɛw gansan de kama. A ko cogo di? Asa a bɛ se ko ya ayyuhalladhina ya aw mɔgɔw amanu maa minnu limaniyara la yaskharu qawmun jamakulu kana yɛlɛbɔnna kɛ min qawmin i ɲɔgɔn jamakulu la asa a bɛ se ka bɛn an yakunu i bɛ yɛlɛbɔnna kɛ minnu na olu bɛ kɛ khayran olu ka fisa minhum kabini aw yɛlɛbɔnna ninnu baba ninnu kan wala nisa'un ayiwa muso jamakulu fana kana yɛlɛbɔnna kɛ min nisa'in a muso ɲɔgɔn a ɲɔgɔn muso jamakulu la asa aw bɛɛ silamɛ de ye a y'aw ka tɔn dilan a ka tɔn dilan minnu kɛlen bɛ ka tɔn dilan mawuludu kɛli kama i y'a faamu an bɛ dugawu k'u ye ala k'a taa ɲɛfɛ musow ka mawuludu kɛ in kɛra sababu ye muso caman kalanna. K'a nafa ban ala ka nafa bɛ ban de. Sɔrɔ ne ni Nuhun Daramɛ ani Sɛki Sidi Mahamadi ani Mama ani n ka sɛki ani Nana Hayidara ani Tɛnɛn Dunbiya ani Ma Sokɔ ani Kajatu Ture an taara Buye sɛgɛrɛ kunun a ye wari min fara ɲɔgɔn kan ala ka jɔn dɔ y'a dafa 100,000 la. An taara muso ninnu u bɛ kɛnɛ kan yan u nana u sigi u sigilen bɛ ne ye n ma dɔn ko Baba Sila ale se Buye ma kalan min n'a ye dugawu k'an ye kalan in ka taa ɲɛfɛ Muhamadu Sani kɛ an tɔgɔ de y'o ye kosɛbɛ kɛ sɔrɔ ayiwa n ko kalan min n'i ye dugawu kɛ ala y'a jidi kɛnɛ ka bon bi kɛnɛ fara an nana cɛ ni muso farala ɲɔgɔn kan u ye nin di ka na ka ni i bisimila i ka dugawu k'an ye a ye wari minɛ ka dugawu kɛ muso ninnu ye bɛɛ y'i hamina fɔ an ni fana y'an ka hamina fɔ kalanyɔrɔ cɛ n'a muso minnu y'an dɛmɛ ala a ka dugawu k'u ye ala ka hɛrɛ k'u ye ala k'u sɔn den nafamaw la ala ka si nafama d'u ma ala ka baara nɔgɔya ye ala m'a n'u farala ala kɛra ka jama saduman kan a ye dugawu k'an ye ko k'o lase aw ma ni ala ka jagaseri da in kun tɛ hali o la minnu yɛrɛ b'o kalan olu de jijalen bɛ a ye musow ɲi bɔ an ka ko la a ye musow ɲi bɔ a la ka musow ɲi bɔ a la musow bɛ ka wari min fara ɲɔgɔn kan n'u t'o sɔrɔ k'o kari u kɔnɔ dɛ o tɔgɔ dun muso a ka taa ka dɔrɔmɛ di maa si ma ko ni min y'a ɲanikɛla ye n'a sɔrɔ quartier mali muso minnu bɛ yan fɛn Maɲanbugu musow ye min kɛ k'u ko alimami na taa hiji la an b'a fɛ u ka quartier mali mɔgɔw ka batara yɛrɛ ka biye ta ɲina an ka taa ɲɔgɔn fɛ a tɛ d'i ma dɛ hali m'an bɛnna sababu ma fo ne seli kun bɛ a kun bɛ taa hiji la san o san muso de tun b'a wari fara ɲɔgɔn kan d'a ma kosɛbɛ. Allahu akbar a tɛ bɛn muso jamakulu ka yɛlɛbɔnna kɛ min nisa'in u ɲɔgɔn musokulu jamakulu la a bɛ se ka bɛn an yakunna aw bɛ ka yɛlɛbɔnna kɛ jamakulu min na o hɛrɛlen bɛ minhunna ka tɛmɛ olu kan wala talmizu anfusakum aw silamɛw kana aw yɛrɛ lebu wala tanabazu aw kana aw yɛrɛ lebu a ko amma suratu nur kɔnɔ walawla in sami'tumuhu ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. ناس تمامي ناس وينقلون دا أما عائشة لا يرمي وينقلون دا صفوان لا يرمي أو سلامو كل كلمة أفرارو من نمونو شباني مسلمان ويبس ينمان تنو يري ودكون دخلوا ويجمع كافو والله صفوان تسونيما والله أتكين قالوا تك عائشة تسونيما أورلا إيه نافر بكار سعيد جورو وينسبة لدرامدي نقولوا بعد كان وينسبة لدرامي نبيه دون نكاسا فوري كده فدرو وإيه ما تسكا مغني مينا ما قرأني ولا تلميذ أمس وخنا يرلي ويرد اللي بولي ما قرأني الله أكبر. ولا تنابزوا ولا تنابزوا أو كمان يهم ويلي بالألقاب باترا تغوي تغشجو يرى الغزوغ نوي بولي نوي فاسقيا كفاسقيا تغدى سلامك لا نيكو سلامك بوب مارلي بوب مارلي ما كلايوا تركو تالا دمي دالا بيدلوني ها الله أكبر. إيماني لمن يتبنى قبل ها بدنا كوبا بني منا الله أكبر. ومي لم يتوب نما من مسؤول توبي كفاسية دبلة أولئك أولو جمعكلو أولو توتي الظالمون يركون مغوية يا أيها الذين من فلسا أقول إذا شئت أنت يا سعيدا من الردى وحظك موفور وعردك سين لسانك لا تذكر به أورة امرئ فكلك أورات وللناس ألسن وعينك إن أبدت إليك مآيبا فدعها وقل يا عين للناس أعين فعاشر بمعروف وسامي من اعتدى وفارق ولكن بالتي هي أحسن. أكون بالمكان بابي كان ينميا إكشلي إكونا كدي اللي بوتيسرو نيبو في إني يرى كتشايا مهو يرى إفرقلو كتنا ما تفهم فيما kana maa kɔrɔfɔ ni nɛ ye kana maa si lebu fɔ ni nɛ ye a ko e yɛrɛ bɛɛ ye lebu ye e yɛrɛ bɛɛ i bɛɛ ye lebu ye wa nɛnkun bɛ adamadenw fɛ dɛ n'i ye maaw ta fɔ dɔrɔn ala b'i mɔgɔw dala bila k'i ta fɔ n'i ye mɔgɔw ta sutura ala bɛ mɔgɔw mali ma a ko wa ayi ko i ɲɛ ina abdati ilayka ma'aiba na ko ka mɔgɔw ka lebu yira i la fataha kana o lajɛ i ɲɛ bolo dɛ wa kula fɔ ɲɛ ko ya ya ne ni ɲɛ linnasi a'yunu e mɔ ɲɛ bɛ maaw ta la cogo ɲɛ bɛ maaw yɛrɛ bɔ yɛrɛ ɲɛ b'i yɛrɛ ta la ten a ko min f'i ye fa'ashir bi ma'ruf ni maa bɛɛ bɛ jɛɲɔgɔnya kɛ a ye jɛ tiɲɛ kan ani ɲuman kan maa maa n'i b'a jɛɲɔgɔnya ɲuman kan ye wa saamihi man i'tada ni maa maa yadar'i kan fɔlɔ yafa tigilama ma ni maa maa ye k'a b'i tɔɲɔ yafa ma wa farik ni ni teri bɛ fara a ye fara nka sa billati hiya ahsan k'e fara cogo cɛɲi ye awɔ fara cogo cɛɲi kana lebu fɔ ka ni lebu fɔ a ye fara dɔrɔn man terikɛ dɔ bɛ a fatura sa a y'a muso bila o na tribunal la tribunal ko mɔgɔw ko k'i y'u muso bila motifu jumɛn na a ko b'ale ni ala cɛ t'a fɛ n'i m'a fɔ an b'i sanctionné k'a jɛnnen bɛ n'u ye o tuma ni 500 taara muso ye a k'a jɛnna o na ni 500 yɔrɔ bɛɛ i bolo a kun bɛ 500 bɔ k'a ye min kɔni k'a la ale t'o fɔ muso ye min k'ale t'a fɔ kosɛbɛ. وفارق لكن بالتي هي أحسن. الله أكبر. الذين يا آمنوا آمنوا لمن يرى اجتنبوا كثيرا آمنا من الظن bisigiyali a ye bisigiyali caman ye k'a to yen inna ba'da zanni k'a dɔn bisigiya dɔ o ye junumu de ye wala tajassasu a kana ɲɔgɔn fɛ bɛsɛ ɲɔgɔn sɛgɛsɛgɛ ka ɲɔgɔn gundo dɔn wala yaghtab ba'du karisa yɛrɛ ka ko tuni ma cɛ e k'i bila a kɔ dɛ a bɛ min kɛ i k'a dɔn kana sɔn mɔgɔw bolo n'u y'i bila la dɔrɔn a banna alikiyama don i bɛ fara nafigiw kan ka don jahanama kɔnɔ karisa ka taa karisa ka ko sɛgɛsɛgɛ i kana ɲɛfɔ an ye n'u b'a fɔ i t'i yɛrɛ den bila a la ne kɔni tɛ bila a la i b'o de fɔ i yɛrɛ den bɛ bɔ ko dɔn o bila a la kana ne tɛ taa a la ala y'o de fɔ aw ye dɔ kana kɔrɔbɔ kɛ b'a da dɔ la kana ɲɔgɔn kɔrɔbɔ kɔfɛ kɔrɔbɔ ye jumɛn ye fɛn sɔn min bɛ maa la k'a fɔ a kɔfɛ o de don sɔn min bɛ adamaden na k'a fɔ a kɔfɛ n'i y'a fɔ a kɔfɛ n'a y'a mɛn n'a man di a ye o de ye kɔrɔbɔnkɔ ye a jogo min b'a la i y'o fɔ o de ye kɔrɔbɔnkɔ ye n'o tɛ ni i ye fɛn fɔ a min t'a la o tɔgɔ ye ko bugutaanu nkalonfin. Allahu akbar ne b'aw ɲininka yala aw sɔ kelen b'a kanu wa a ɲakula lama i balimakɛ su salen k'o sogo tigɛ ka d'i ma k'i k'o dun jeni b'o fɛ a su yala o goyara aw ye dɛ o tuma n'o goyara aw ye a kana a kɔrɔfɔ a kɔfɛ ala kira tile tuma dɔ ye maa dɔw kɔrɔfɔ a kɔfɛ a tigi nalen min kɛ a ko k'u ka kuran d'a ma a ko i ye nin dumuni minnu k'a wɔgɔ i ye dumuni min dun a k'a wɔgɔ sogo tolilen gansan de kɛra ka kunan fa ne dun ma sogo dun dɛ i ye min kɔfɔ i ye nin min kɛ o de filɛ nin ye. Allahu akbar wattaqullah silamɛw a ye siran Alahu taala ɲɛ a ka ɲɔgɔn kɔrɔbɔ ko to yen a ka dɔn Alahu taala tawwabun ala ye tuubili caman masa ye i ni masa dɔ minnu na ya aw mɔgɔw inna anw masa anw de ye aw da aw ko cɛ kelen n'o ye Adama ye ani muso kelen n'o ye Hawawu ye anw masa ye aw adamadenw kɛ shu'uban jamanaw ye ani kabilaw ye lita'arafu mɔgɔ ka se ka ɲɔgɔn dɔn aw la maaba inda Allahi ala yɔrɔ atqakum min bɛ siran Alahu taala de maaba ye ala yɔrɔ Alahu taala ala ye dɔnni masa ye khabirun dugulen don bɛɛ lajɛlen sokɔnɔna ye bugudalamɔgɔw al-arabu ashaddu kufran an y'o min fɔ ani al-arabu a bɛɛ ye kelen arabu tɛ dɛ badiya dugu mɔgɔ bɛɛ lajɛlen o de ko don qalati al-arabu badiya dugulamɔgɔw ko o n'ala kɛra sigara ko anw kɛra muminu ye ala ko k'a f'u ye wallahi aw ma kɛ muminu ye badiya dugu mɔgɔ o ka kɛ muminu ye n y'a to ala ni kira ma wallahi jelikɛ min filɛ ni kɔrɔn cɛ n'o kɛra muminu ye o bɛ k'a ye Allahu akbar walakin masafu ye aw k'a fɔ asilamuna an kɛra silamɛ ye o tuma nin don de silamɛ ni mumuni kɔrɔ dɔnna n'i ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah a banna i donna silamɛya sinsanba kɔnɔ i tɛ kafiri ye dun n'i ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah a banna i bɛ don alijinɛ kɔnɔ o alijinɛ b'a dama ma ni mumunu ka alijinɛ tɛ kelen ye silamɛw bɛ don alijinɛ min kɔnɔ o b'a dama o ni mumunu ta tɛ kelen ye ala ko cogo di a ko walayi limaniya ma don fɔlɔ e qulubikum aw dusukun kɔnɔ ni limaniya donna maa ma dusukun kɔnɔ i tɛ ala kira nɛni ni limaniya donna mɔgɔ o mɔgɔ dusukun kɔnɔ i tɛ ala kira labila. A ka ca bamakɔkaw tɛ bamakɔ den tɛ ala kira nin baga bamakɔ na yan bamakɔ den tɛ mɔgɔw y'a sɛgɛsɛgɛ o an bɛɛ badiya dugudenw de ye badiya dugudenw olu de ye ala kira nɛnibagaw ye limaniya tɛ yen o Allahu akbar wa in tuti'u Allah n'aw sɔnna ka tugu Allahu ta'ala ka yabarukan kɔ wa rasulahu n'aw tugura ala kira ka yabarukan kɔ la yalitikum ala t'aw nagasi. lase min amalikum a ka baaraw la shay'a foyi den kelen na إن الله k'a dɔn Alahu taala غفور ala ye yafa masa ye muminu ye رحيم hinɛ hinɛ masa d'u la إنما المؤمنون innama mumini yɛrɛ gɛrɛ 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 الذين mumini mumini yɛrɛ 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 alladhina o de ye maaw ye آمنوا maa minnu limaniyara بالله ni Alahu taala ye ورسوله u limaniya ni ala kira ye o fila faralen ɲɔgɔn kan olu ye fɛn kelen ye ثم o bɛ k'i bolo kelen ye fɔlɔ a y'u fila fɔ tuma min a y'u kuma dafa a nana ni suma ye ka don u ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn ni i tɛ kɛ mumini ye f'i ka ala ni kira fara ɲɔgɔn kan o bannen a na a ye suma bila u ni ɲɔgɔn cɛ suma ثم o tɛmɛnen kɔ لم يرتابوا u ma siga wajahadu u ma siga fiyewu u ma siga ala ni kira la fiyewu o ye jihadi kɛ أموالهم n'u ka nafolow ye ani وأنفسهم n'u yɛrɛkun ye في سبيل الله ala ka diinɛ kɔrɔtali sira fɛ أولئك n filɛ ka maa minnu mankutu f'i ye هم olu tigitigi الصادقون nin de ye tiɲɛfɔlaw ye n'u k'u ye muminu ye قل ya Muhamadu a f'u ye أتعلمون الله yala aw buguladenw bɛ ala la dɔnniya wa بدينكم n'a ka diinɛ ye والله ɔ ala t'e ka diinɛ don f'e yɛrɛ k'i jɔ mɔgɔw ɲɛna ko ne ye nin ye nin ye kabako den ta ye walahu ala يعلم ما ala bɛ fɛn dɔn fi sama السماوات fɛn min bɛ sankolo wolonwula kɔnɔ وما a bɛ fɛn dɔn fɛn bɛ dugumakolo wolonwula kɔnɔ Alahu taala alimu ale dɔnni masa ye بكل شيء ni diɲɛ fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye o bɛ kunnadali kɛ e Muhamadu ma a na silamɛw ko bari k'olu donna silamɛya la ko maa ma taa olu kɛlɛ an nana dɔrɔn an donna silamɛya la قل ya Muhamadu a f'u ye لا تمنوا الإسلام la tamunnu islamakum kana ka silamɛya kunnadali kɛ ne Muhamadu ma a y'o kuma bila Allah ala yamunnu ala de bɛ se ka kunnadali kɛ aw ma ani hadakum bali ala ye aw kana lil imani ka taa limaniya ma n'aw kɛra sadiqina tiɲɛtigiw y'a ka muminiya la i k'a dɔn Alahu taala ya'lamu ghaiba sama sankolo wolonwula fɛn min dogolen bɛ ala b'o dɔn والأرض makolo wolonwula fɛn min dogolen bɛ ala b'o dɔn والله basirun ala yeli masa ye بما ni fɛn ye aw bɛ تعملون baara min kan k'a kɛ سورة ni القاف kaafu ko bɔ sura in man ka don fo n'a kɛra walaqad khalaqna samawati wal arda aya kelen madina ka ye a bɛɛ lajɛlen aya 45 de bɛ sura in kɔnɔ بسم الله an ye kalan daminɛ n'Alahu taala tɔgɔ barikama ye الرحمن ni ye nɛɛma lɔbɔlen tigi Alahu taala ye الرحيم yɛrɛ ne kɛrɛkɛrɛlen tigi don Allahu a'lam bi muradihi bihi والقرآن ni ye kalimi kuranɛ ye المجيد ni ye kuranɛ ba ye بل o kuma bila عجبوا man kafiru kabakoyalen bɛ أن جاءهم منذر ko bagabagali kira nan'u ma منهم ko k'olu olu yɛrɛ la وقال الكافرون kafiru ko هذا ni bagabagali ka ɲi شيء nin ye fɛn ye عجيب fɛn min kabakoyalen bɛ أئذا متنا yala n'anw sara wa kunna n'anw kɛra ترابا buguru ye ذلك k'anw bɛ segin ka na diɲɛ ni seginni o kɛra kɔni رجع o ye seginni ye بعيد yɔrɔ ka jan ka bɔ minɛni ma قد علمنا ما wallahi anw masa ye fɛn dɔn تنقص الأرض ni adamaden sara ka don dugukolo jukɔrɔ dugukolo bɛ min dun anw b'o dɔn minnu kabini kafiru la وعندنا كتاب dugukolo bɛ fɛn fɛn dun i la an b'a bɛɛ an b'a bɛɛ yɔrɔ dɔn an b'a bɛɛ kalama wa indana kitabun kitabu b'anw yɔrɔ yan حفيظ min ye tangani kitabu ye n'o ye lawal mahfudu wala ye بل o kuma bila كذبوا man kafiru ye nkalontigɛli kɛ بالحق ni tiɲɛ ye n'o ye kuranɛ ye لما mana min ja anw ye kuranɛ nan'u ma فهم kafiru ala kira ka koɲɛ la في أمر olu bɛ koɲɛ la مريج ɲagaminen bɛ dɔw ko waati dɔ ko kɔrɔtigi dɔ dɔw ko ko ɲɛdala dɔ dɔw ko ko dɔnkilidala dɔ أفلم ينظروا yala man kafiru ma se ka filɛkɛli kɛ wa إلى السماء ka taa sankolo ma فوقهم sankolo min jɔlen b'u sanfɛ كيف cogo min بنيناها an ye sankolo in jɔ an ma tuloma k'a kɔrɔ وزيناها an ye sankolo in masiri وما من فروج a ma wuli ci la La. ni mɔgɔ b'o yaala ko a mɛnna jɔ la ko nin yɔrɔ pɛrɛnnen bɛ والأرض dugukolo an مددناها y'o fɛnsɛn وألقينا الرواسي kuluba sabatilen an y'olu fili فيها dugukolo la وأنبتنا wa an batina an masa ye fɔ nin ye فيها dugukolo la من كل زوج nɔɔni ma fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen na بهيج min cɛ ka ɲi تبصرة nin kɛra waajuli ye وذكرى ani hakililajigin لكل عبد jɔn kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye منيب jɔn min kɛra siginbaa ye ka taa Alahu taala ma ونزلنا ماء anw masa ye ji jigin من السماء ka bɔ san na مباركا ji barikama ye فأنبتنا anw ye fɔ nin kɛ bihi ji ye jannatin nakɔ forow la وحب وحب العصيد ani kanfɛn kisɛ furadɛ kanfɛn kisɛ bi fini bɛ kan kisɛ b'o la malo bɛ kan kisɛ b'o la ɲɔ bɛ kan kisɛ b'o la bɛnɛ bɛ kan kisɛ b'o la Allahu akbar والنخل ntamaro anw y'o sindi basiqatin bolo ka jan ka taa san na لا طلع den bɛ ntamaro ye nabidun min yɛlɛ yɛlɛlen bɛ ɲɔgɔn kan رزقا an ye nin bɛɛ kɛ garisɛgɛ ye lilibadi n ka jɔnw de ye لا يجنى بلدة dɔw bɛ yen u tɛ se ka sun tigɛ fiyewu f'u ka ntamaro de ɲimi ala ni dɔ ye ntamaro bɔra nin kelen sɔrɔ ka don n'a ye kungo kɔnɔ o bɛ taa a b'u balo ɲɛ o bɛ ji min k'a kaba banna dɔ bɛ yen tigakisɛ ani ntamaro dɔrɔn donc an ka kuranɛ hafizuba dɔ banna ɲɔrɔ ali sawunde wallahi ali sawunde kɔni ali sawunde fatu a fatura jumadon kɔsa in na tɛ foyi min a ka balo bɛɛ ye ntamaro tigakisɛ ani tayi o de y'a ka dumuni a tɛ dumuni si dun o kɔ n'i ye maa dama min kɛ hafizu ye karamɔgɔ Banjugu bannen a y'a o don karamɔgɔ bɛna fɔ bi a don n ba ka du kɔnɔ bi wulimahadu bɛ yen han kamalenkɔrɔ gansan ye ɲɔgɔn sɔrɔ karamɔgɔ Banjugu su la sɔnna kalanni dɔ bɛ yen maa t'a filɛ maa ɲɛnama yɛrɛ jɔn don suraka jɔn don aa a ko a wulila a ko sɔrɔ a ko ne ye jamakulu dɔ ye a ye karamɔgɔ bɛna fɔ ka n ba ka tɔgɔ fɔ ka dɔ wɛrɛ fɔ ka dɔ wɛrɛ fɔ a ko ani ka karamɔgɔ Banjugu yɛrɛ fɔ ko mɔgɔ 5 don nka tɔ 4 nalen bɛ kelen de bilasirali la tɔ 4 nalen bɛ kelen bilasirali la o ye nin ye nin fɔ sani ka karamɔgɔ Fadulu ka kɛ fahɔn a ye nin fɔ Fadulu nana kɛ o ye ɲɔgɔn sɔsɔ jini min kɛ alimami ye n karamɔgɔ bɛna fɔ bɛ yen n ba ka du yɛrɛ bɛ yen ko jini na kɛ alimami ye jama ye ɲɔgɔn sɔrɔ n ba ka ko n bɛna mɔgɔ bila ka kɛ alimami ye min b'aw bɛɛ ɲɛ minɛ bɔ a y'a sɔrɔ Cɛrno Ali taalen bɛ karamɔgɔ ale taara karamɔgɔ Banjugu fɛ yen karamɔgɔ Banjugu y'ale kalan ala tɔgɔ dɔ la a b'o de k'a kun b'o de k'a tɛ taa maa fɛ yen fɛn dɔ b'a sɔrɔ a nɔrɔ ni ma kɛ o yɔrɔ bɛ jama dafalen tuma min u y'a ta a ta tɔgɔ mɛn kɔrɔ ayiwa ko nin ye denmisɛn a durusilen don hafizu don hafizu n'i y'a mɛn hafizu maa min bɛ kuranɛ sariti bɛɛ dɔn a bɛ kuranɛ kalancogo bɛɛ dɔn a bɛɛ ale de solila kan a yɛrɛ fatura juma tɛmɛnen Allahu akbar وآيينا بلدة anw masa ye dugu ɲɛnamaya ni ji in ye mayita min ye dugukolo su ye adamadenw bɔ kaburu kɔnɔ ka taa a bɛ komi ni sanji nana ka ɲɔw falen o bɛ cogo min na قوم نوح nabilayi ninnu ka maaw ye nkalontigɛli kɛ قبلهم a ko mankanw ye وأصحاب الرأس kɔlɔn dunkaw ye nkalontigɛli kɛ ko mankanw ye وثمود samudakaw ye nkalontigɛli kɛ ko mankanw ye عاد adakaw ye nkalontigɛ kɛ ko mankanw ye فرعون nabilayi o ikhwanu lutin nabilayi lut o firawunu firawunu ye nkalontigɛ kɛ ko mankanw ye وإخوان لوط nabilayi lutu balimaw ye nkalontigɛ kɛ ko mankanw ye وأصحاب الأيكة jibini dunkew ye nkalontigɛ kɛ ko mankanw ye وقوم تبع tubayi ka maaw ye nkalontigɛ kɛ ko mankanw ye kelen kelen bɛɛ kabini maa fɔlen in na kazaba rusula kelen kelen bɛɛ ye kiraw nkalontigɛya حاق وعيد ne ka baabalikan kɛra jumɛn o jigin'u kan n'o ye lazaba ye أفعينا a b'a ye n'a yala anw masa dɛsɛra wa بالخلق ni dali ye الأول ni ye dali fɔlɔ ye ka adamaden da an ma dɛsɛ o la بل o kuma bila هم kafiru في لبس o bɛ sigaro من خلق kabini dali la jadiden min ye dali kura ye n'o ye adamaden kununu ye o b'o de sigaro لقد خلقنا الإنسان wallahi anw masa ye sankolo da ولقد anw masa ye adamaden da ونعلم ما an bɛ fɛn kalama توسوس نفسه a dalen dilan kan ani bɛ waso waso ni min y'an b'o kalama به ni fɛn min ye i dalen bɛ min ba ko ne bɛ taa muso ɲini ɛ c'est ne ka muso min ɲɛnabɔ wa A tɛ ɲɛnabɔ. I bɛ si ɲɛna min o la ko ale Ala tulo b'o la. I bɛ si ɲɛna min kɛ nin bɛ ɲɛnabɔ a tɛ ɲɛnabɔ. I ni dusukun bɛ ka min fɔ ko ale tulo b'o la. Allahu akbar. Anw masa anw de ka surun. Ka taa adamaden ma n'an ka dɔnni ye. Minɛ hakili ka tɛmɛ sɔn n'a tajuru kan. Sɔn n'a tajuru. Ni juru y'a bila a ma bin wa? N'a binna i ma sa. Fila sigilen bɛ kayidu ale ye fayidu de ye. Maa kelen a bɛ k'o ye, maa fila kayidu bɛ k'o ye, jama a bɛ k'o ye. Bon a ye fila de fɔ sisan, a m'a kɛ kayida de, a m'a kɛ to ye. N'a ko kayidu dɔrɔn a bɛ wasa kɛ. Allahu akbar. Ma yalfizu. Ma yalfizu ma yalfizu adamaden t'i da waga. Min qawlin. Ka dakuruya ka fiɲɛ kelen fili ka bɔ i da kabini kɔrɔfɔ la. Illa ladayhi raqibun. I k'a sɔrɔ malika min bɛ tangani kɛ o b'o yɔrɔ la a b'a kalama. Atidun. A hadarilen b'i la. I bɛna min fɔ a bɛ k'o kɔlɔsi wa a hadarilen bɛ a bɛ k'a ɲɛna. O ko malika filɛ nin ko raqibu ni atidu. Kelen bɛ kinin fɛ kelen bɛ numan fɛ. N'i ye ɲuman kɛ sisan n'i ko i bɛna ɲuman kɛ min bɛ kinin fɛ o b'a fɔ ɲuman fɛ ta ye ko karisa ko k'a b'a fɛ ka ɲuman kɛ a dun m'a kɛ fɔlɔ. Numan fɛ bɛ taa k'an k'a kɛ cogo di? O k'an b'a sɛbɛn o b'o sɛbɛn ɲuman ye a ma kɛ fɔlɔ. A ma kɛ fɔlɔ ka sɛbɛn. I ko ne bɛna seli i ma wuli fɔlɔ ka seli o b'a kɛ komi i selila n'i selila yɔrɔ min o b'a kɛ tan ye. N ko sariya ye min fɔ k'a bɔ ko n k'o de ye nin ye a tɛ sariya la koyi. I bɛna mɔgɔw kan cɔngɔ i bɛna mɔgɔw kan cɔngɔ i tɛna joona. Ko kuntigiya ka di ye e b'a k'i yɛrɛ kɛ jagoya dumuni kɔrɔ kungo ye ka sɔrɔ e tɛ hali hali tɛ dɔrɔn ni kusi bɔ. Allahu akbar. Wa n'i ye ɲuman kɛ o b'o sɔrɔ tan. Tan. Nka juguman n'i miirila n'o ye o tɛ se ka fili i la. N'i y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ tɔgɔ o ka b'a sɛgɛn kinin fɛ ta o k'a makɔnɔ fɔlɔ lɛri 6. Lɛri 6 o b'i makɔnɔ n'i tuubira a tɛ sɛbɛn n'i ma tuubi tuma min lɛri 6 ma tɛmɛ o b'a sɛbɛn kelen. Bawo ko an y'an sɛgɛn dɛ bawo ɲɔgɔn ko y'a kɛ kelen ye o b'o sɛbɛn kelen ye. Walayi i t'a dɔn ko silamɛkɛ tilali ka di Seydina Jibirili ye fo maa min selila misiri la i selila misiri la i ye baaraw kɛ silamɛw nɔfɛ nka i ka baaraw kun man ɲi juguman ni ɲuman u nana n'u ye k'u bila basikili la u y'u pressé u wulila k'i jɔ ni ɲɔgɔn ye ciw a b'a jigin fɔlɔ ka jigin ni a wulitɔ ni nin kun filila dɔɔnin sanni a ka wuli ka tilen a b'a jigin kɔrɔ ko a cɛ ko ɲuman cayara ka tɛmɛ juguman kan n'a y'a jigin a ye waati kɛ a y'a lawuli u wulila ɲɔgɔn fɛ cɛw a b'a fɔ k'a man ɲɛ a b'a lajigin dun ni nin kɛlɛkura dɔɔnin dɔrɔn a b'a bila Ala b'a dɔn parce que Ala a b'a dɔn malika bɛɛ bɛ minnu fɛ malika bɛɛ a y'o de fɔ alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu malika bɛɛ n'a ma ko n'i ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah don o don sɔgɔma malikaw bɛ yafa ɲini i ye don o don wula bɛ yafa ɲini i ye ko ni alikiyama don sɔrɔ u bɛ Ala wajibiya a ye layidu min ta k'a kɛ. Allahu akbar. Sakratul mawti. A silamɛw saya sigara nana bilhaqi tiɲɛ. Adamaden b'i ka diɲɛ girin bɛɛ kɛ sani saya wagati cɛ ni wagati sera dɔrɔn sigira bɛ daminɛ. Ni sigira nana dɔrɔn ale ni tiɲɛ bɛ na. N'a sɔrɔ i ye jɔnjugu ye sa i tɛ sa fiyewu f'i ye min kɛ adamadenw na f'i k'a bɛɛ foron dɔ fɔlɔ. A bɛ mɛlɛkɛ ma ko kan'i faga dɛ. Fa tigi ka i da b'a bɛɛ fɔ. I bɛ taa fɔli la u bɛ tulu mun dɔw da la. Ko ni tulu munna ko t'a fɔli bali. Ko o b'a fɔli bali. A b'a fɔ ko i na nin fɔ dɛ. N'o de tulu k'i da la n'o mana ni tulu jara a t'i faga fɔlɔ i bɛ tila dun ka bin a fɔli la. I ye fɛn fɛn k'i b'a bɛɛ fɔ. Allahu akbar. O O b'a fɔ adamaden ma ko i ɲɛ bɛ saya min na. Ma nin de ye fɛn ye e kun kɛra tahi bɛ boli saya min ye. ونفخ u ye fiyɛli kɛ fi suuri la. Buru fiyɛ don yawmul wa'id o de ye kɔngɔbalilakan don ye nin alikiyama tɔgɔ dɔ ye. وجاءت كل نفس ni kelen kelen bɛɛ lajɛlen na jɔ kɛnɛ kan. Mɛlɛkɛ min bɛ k'i jɛngɛ o b'i nɔfɛ. Mɛlɛkɛ min bɛ seere kan o b'i nɔfɛ. Mɛlɛkɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛna jɔ kɛnɛ kan mɛlɛkɛ fila b'i nɔfɛ. Kelen b'i jɛngɛ cɛ bila ɲɛ. وأخذوا من مكان قريب. bila ɲɛ. Allahu akbar. U b'a fɔ e kafirikɛ kun kɛra bi min ɲinɛ na min filɛ ka jigin i kan bi bi ɲinɛnen bɛ nin kɔ. Datugula min kun birilen min ɲɛ da la an y'o wuli ka bɔ i ɲɛda ma ni ɲɛkisɛ bi don in na ani o da ka di kosɛbɛ kosɛbɛ. I fiyɛli bɛɛ bɛ a lajɛ. Sami'na wa absarna ala ye min fɔ an y'a mɛn ala an y'a ye. Yali b'an lasegin wa. Allahu akbar. N'o kɛra mɛlɛkɛ min bilalen b'a nɔfɛ mɛlɛkɛ b'i kan don. Ma nin filɛ fɛn ye. Ladaya. Fɛn min bɛ ne yɔrɔ a t'i dun o hadarilen filɛ a bɛna bɔ a ye baara min kɛ a dossier filɛ. Mɛlɛkɛ b'o bɔ k'o di ayiwa ne ka baara banna ko e ka baara banna e ka taa. E ka baara banna ni i kɛra alijinɛden min bɛ taa alijinɛ taa ni alijinɛ da la o bɛ yen. N'a fɔra ko karisa k'o faralen bɛ alijinɛdenw kan la hawla a b'i pan kolo ka kunfila k'i woloki k'i woloki k'i woloki k'i woloki k'i woloki dan tɛ min na ka sɔrɔ sa k'i jɔ. Aa olu kɛra o kitabiya ne ba dɔn a tɛ n ka latiri kalan ye. Mɛlɛkɛ ko cɛ an y'o bɛɛ n'an ka taa san ka t'i ka yɔrɔ yir'i la. Escorte b'i escorté. Président bɛ sigi o dɔn. U bɛ escorté ka n'i jɔ i ka so da la. Wululayi ninnu bɛ bɔ ni wuluwulu da ye k'i kunbɛn. Wuluwulu da muso bɛ wuluwulu min da yan. Wuluwulu min bɛ da ala kɛra la o bɛ da maa la. E ye mun ye wuluwulu la. La ilaha illallah. Ne ni maa maa mana taa ɲɔgɔn fɛ n b'a fɔ bon 7 heures tuma ɛlɛ ni taa muso don yɔrɔ la ala kira kan i b'a dɔn kira ye min ye. 1 heure tuma n b'a fɔ kana taa dumuni kɛ fɔlɔ dɛ ala bɛna min yir'i la bi nisɔndiya la o ka bon ni dumuni ye i don i ka muso don dɔ ye ala kira kan. Babu jibiri dɔ la u bɛna jɔ ka yen fa sani ka yen dayɛlɛ minnu bɛ musow ka seli olu jɔlen bɛ sani ka dayɛlɛ u ye n'u ye dayɛlɛ n'u ko ayiwa ko ahɔn ni ni musow ni vitesse ye wuluwulu bɛ ka da ye walahi tulo min de ka min ɲɔgɔn na fɔlɔ n'u dɔ kana kamalenkɔrɔ in dalen na ni min nana ni min nana i b'i i poro sinsan in kan min b'i ma i b'a bɛɛ ɲɛfɔ. N'o kɛra u b'a fɔ jahanama maliki ma e ka karisa nin lifu ye min filɛ maa fila tɛ dɛ ni o ko ma ko lifu itilaqi a bɛ kuranɛ kɔnɔ inna ata'na rasula wa ata'na rasula sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila lifu min filɛ sabanan tɛ koyi lil itlaq ayi o ye sɔrɔ nin kɛ mɛ ne bɛ dɔrɔn kuma ɲɛ i bolo nin lifu fana ye alkiya lifu min filɛ nin ye nin ye nin bɛ nunu de dɔyɔrɔ la nunu alkiyan karisa fili Baba Malik Abu Malik ma alqiya e ka filili kɛ jahannama jahanama kɔnɔ kulla kafarin kafiri jugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen fila kɔnɔ ani min kɛra maa kana gɛlɛn ye tiɲɛ ma manna'in maa min kɛra bakilu gɛlɛn ye lil khayri hɛrɛ ye n'o ye jagabɔli ye mu'tadin maa min kɛra maa yadanci ye maa min kɛra sɛgɛbaga ye a ka diinɛ la alladhi kafiri kɛ min ja'ala ilahan min ye ala wɛrɛ kɛ ma'a Allahi ka fara ala kan akhara min ye ala wɛrɛ ye alqiyahu halisa lifi b'o kelen fa alqiyanahu e ka a tigilamaa fili fi jahannam lazaba cɛrɔ a sadidi min ka gɛlɛn n'o kɛra i terikɛ sɛtanɛ min tun b'i nɔfɛ sa karini fɔlɔ o ye malika min b'i nɔfɛ karini filanan in o ye terikɛ sɛtanɛ min tun b'i nɔfɛ ala karinu a terikɛ sɛtanɛ b'i kan don ya aw ma ne ma dangaden lafili dɛ nka sa kaana ale yɛrɛ de kɛra a bɛ fili rɔ fili min yɔrɔ ka jan ka bɔ tiɲɛ ma ne y'a wele a ye n laminɛ ale b'a fɔ ko nkalon don ala ale de ye n lafili qala ala b'i kan don o yɔrɔ ma la taqtasimu aw kana fɔ k'a bɛ kɛlɛ ladayya ni Alahu taala yɔrɔ yan faqad madadtu badi ne ye kana min kɛ ilaykum ka taa aw ma diɲɛ la bilwa'idi ni baabalikan ye ma yubaddalu alqawlu kɔrɔfɔ tɛ se ka mafalen ladayya ni Alahu taala yɔrɔ o la wa ma ana ni Muhamadu ni masa ma kɛ bizallami sonyani junge ye lil abidi ka jɔn ye ka jɔn ye ka jɔn dɔ lazaba n'i ma jurumu ye n'o t'o kɛ yawma n bɛ kɛ don min yaqulu ala b'a fɔ li jahannama jahanama ma ayi salati yali i fara wa wa taqulu jahanama b'a fɔ hal min mazidin yala ji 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 di fɛn bɛ yen ka don ne kɔnɔ bilen wa don yɔrɔ si tɛ n kɔnɔ bilen fara dewu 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 uzlifat aljannatu o ye alijinɛ masurunya lilmuttaqin ala ye surunya jɔnw na o don ghayra ba'idin a yɔrɔ man jan o la hadha n'o kɛra malika b'a fɔ ko cɛ he ko nin lajɛ alijinɛ in lajɛ n'i y'i kɔrɔta k'a lajɛ b'a fɔ ko ala k'an dɔn yan hada malika b'a fɔ ko nin min filɛ nin de ye fɛn ye u ye fɛn min layidu ta aw ye k'aw to diɲɛ u y'a layidu ta maa min maa kelen kelen min bɛ segin ka taa Alahu taala ma siɲɛ caman maa min kɛra tangani b'a ala ka dancɛw la a waabu ye min ye sɔgɔma fɛ i bɛ taa misiri la selifana fɛ i bɛ taa misiri la lasara fɛ i bɛ taa misiri la fitiri la i bɛ taa misiri la safo la i bɛ taa misiri la lɛri dɔw b'i bolo n'olu sera dɔrɔn i bɛ wuli k'i jɔ ko nin ye n ka wariba seli wagati ye lɛri dɔ bɛ yen n'o sera ko nin ye n ka selifana nafila seli wagati ye maa min b'o kɛ o de tɔgɔ ye awaabu Allahu akbar a tɛ yan f'a k'a sɔrɔ i ye hafizu de ye dɛ ala ka dancɛw f'i k'olu tanga n'i bɛ seli n'i bɛ jɛnɛya kɛ i ma ala ka dancɛ tanga dɛ n'i bɛ seli i bɛ so bon i ma ala ka dancɛ tanga dɛ Allahu akbar mɔgɔ min khashiya arrahmana n'i siranna arahmanu masa ɲɛ bil ghaibi ko dogolen na maa ɲɛjila yɔrɔ min y'ala kuta ye k'a to yen wa maa min mana na bi qalbin ni dusukun ye munibin dusukun min kɛra ɲɛsinbaga ye Alahu taala ma a b'o de ye udkhuluha u b'a fɔ ni ala ye sɛbɛnya jɔnw ye aw ka don alijinɛ kɔnɔ bisalamin ni kisi ye dhalika donni min bɛ kɛ alijinɛ kɔnɔ don min o don yawmul khuludi o de ye dumuni don ye n'i donna i tɛ bɔ dun lahum ma e kɔni ka n sen kelen in na don dɔrɔn a ye cɛ kuma bila sa n sen kelen in na don dɔrɔn n'a y'o don dɔrɔn i b'i tɔ fara a kan a banna e tɛ bɔ dun alijinɛ don yɔrɔ la a bɛ dɔw bila k'u ka ja ni da malikaw la k'a yir'u la k'u tɛ ko dɔn ko ale ala de bɛ ko dɔn ma se ne la ma se ka ne minɛ a ko silamɛ dɔ ma a fɔ k'a k'i sen kelen na don i b'a ko cɛ nin ye nin bɛ n sen kelen na don sa n tɛ kelen don n t'a don sa e kɔni ka n sen kelen na don ni malika y'a sen kelen na don malika b'o de bɛ dɔrɔn a b'a i puruti i kɔrɔ k'i jɔ da la i tɛ labɔ sa ala ko ko k'i bolo bɔ a kan a donni de ka gɛlɛn ni mɛlɛkɛ k'a bolo ala k'i bolo bɔ a kan n y'a don yen ni la ilaha illallah tɛ maa maa den tɛ don yan i n'i ka ko dɔn bɛ a b'a fɔ mɛlɛkɛ i n'i ka ko dɔn bɛ i bɛ la ilaha illallah gundo dɔn i t'a gundo dɔn nin tɛmɛnen filɛ nin n'o gundo dɔ de ye Allahu akbar lahum ma fɛn bɛ alijinɛ denw ye fɛn min ka d'u ni ye fiha alijinɛ in kɔnɔ o b'u ye mazidun kunkan jidili fɛn bɛ anw masa yɔrɔ kɔnɔ kɔnɔ bɛ anw yɔrɔ kɔnɔ ye min ye Ne ka fɛn in sɔngɔ ye dɔrɔmɛ 100 ye. I ye 100 bɔ. A ye fɛn in ta ka d'i ma. I bɛna taa a k'i jɔ. Fɛn in a tɛ se ka mara fɛn nin kɔnɔ. N y'o d'i ma nin wari jɔ ko ayi n y'o d'i ma fu. O ye kɔnɔ ye. Usine batigiw bɛ o ladege an fɛ yan. An ka mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yan ni ɲɛ b'a la patɔrɔn b'a la. N'u bɛ usine na n'u bɛ sanni kɛ yen. N'i banana u bɛ t'i furakɛ fu faransi. N'i bɛna taa hiji n'i sera n'i sara k'i bɛ taa hiji la u b'i ɲininka i ni maa joli bɛ taa u b'a biye ta k'a d'i ma fu. Waaleykum salaam. Udkhuluha bisalami bɛ min kɔnɔ bonya k'a tigi don o kɔnɔ papiye fɛgɛmani kan k'a kuru ka d'a ma a k'a sɔɔri bigi kɔnɔ ka bigi ninnu sɔrɔ a kan walima a k'a sɔrɔ a kɔfɛ n'a taara dɔrɔn a bɛ gagné. Nin ye examen tigiw ta ye moridenw moridenw de filɛ k'a fɔ aw ye a ye wari caman minɛ nin na dɛ ɔ k'a f'i ye de. K'an bɛ kɔrɔ kɛ alakira ko la ala ye kɔrɔ min kɛ ala an bɛ se k'o ɲɔgɔn k'a la dan tɛ fɛn min na Alahu akibaru i b'a fɔ a ye i b'a fɔ ko kɔgɔ ko nin d'an ye e ba furu fɛn don siɲɛ kelen Allahu akbar rakam jeli jeli do n'anw ma taa y'o halaki kabila anw ka ka bɔ makankaw ɲɛ kabini filankulu la o filankulu olu tun ka gɛlɛn minɛni na minnu ka tɛmɛ makankaw kan wala babu olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ dugu wɛrɛ k'u bɛ boli yɔrɔ ɲini hali min ma yala boli yɔrɔ bɛ yen waati min lasara kun bɔra olu fangabatigiw yɛrɛ de i yɛrɛ ɲini k'u bɛ i kun sɔɔri ye. Inna la zikira ka do wajibi bɛ lidhalika ma fanga ba dugutɔ la liman wajibi ko la maa ye na talibo ni dusukun kɛra maa min na aw alqa sama walima ni maa min taara wajibi kɛra i tulo kɛ ka lamɛnni kɛ a y'a sɔrɔ e shahidu i dusukun hadarilen bɛ. Wallahi anw ma taa ye sankolo 7 da an ye dugumakolo 7 da an ye fɛn da fɛn bɛ sankolo dugukolo cɛ an y'a da diɲɛ tile 6 kɔnɔ sanna min don o bi sɛgɛn kelen ma anw sɔrɔ ɲɔgɔnyaw la ya Mamadu sabali fɛn kan diinɛ jugu yahudiyaw bɛ kuma min f'i ye sabali a kan i ka Ala saniya n'i ye i ma tanu ye Ala saniya ka kɔ tile bɔli ɲɛ i ka Ala saniya wa qabla al-ghurubi ani ka kɔ tile binni ɲɛ ni kɔni ni tɛ hakilintan ye sa ni tɛ hakilintan ye a y'a f'i ye fɔlɔ fasbir ala an tɛmɛna ka suratu Taha kɔnɔ fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'i al-layli wa atrafa an-nahar fasabbih wa atrafa an-nahar la'allaka tarda in fɔr'i ye ka tila a filɛ ka n'a f'i ye yan dun o tuma kɛ hakilima ye i k'i jija i ka Ala wele i bɛ Ala wele wagati min ni maaw kɔrɔtɔlen b'i la ni maaw nana n'u bɛna kɔrɔtɔ bato o bato bɛ yen ni farida tɛ i b'a tigɛ ka maaw mago ɲa ala kira ale ka nafila ka ca parce que ni maa na salamu bila k'a sɔrɔ nafila seli la dɔrɔn a bɛ nafila sɔrɔ a b'i ɲininka i nana mago min na n'a b'ale fɛ yen a b'a d'i ma n'a t'a fɛ yen n'a bɛ sɔrɔ yɔrɔ min a b'i dɛmɛ k'o kɛ a bɛ sɔrɔ a ka bato fɛ i bɛ ka Ala wele a y'a dɛmɛ i mana Ala ye nin tigi ci ma ka na n'a mago ye i bɛ ka ale Ala wele min na k'a bɛ k'o jaabi f'i ka nin mago ɲa fo mɔgɔw k'o de dɔn Allahu akbar sufɛ e ka Ala saniya wa adbara sujudi ani sujudu nɔrɔ sujudu nɔ ye jumɛn ye n'i selila ka tila i mana tila i bɛ ko subhanallah 77 33 alhamdulillah 33 Allahu akbar 33 n'o banna ko la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir n'i ye nin kɛ i ye kojugu min kɛ Ala b'a bɛɛ yafa. Hali n'a sɔrɔ a bɛ diɲɛ baji kan ka ɲɔgɔn bɔ ala bɛ ka jurumu bɛɛ yafa n'a ye. Subahanallahi 33 in ani alhamdulilayi 33 ni Alahu akibaru 33 ka la ilaha illallah kɛ k'a dafa 100 la. N'i ye kojugu o kojugu kɛ ala b'a bɛɛ yafa. Allahu akbar. E ka i tulo ma dɔ don min wele dabaga bɛ wele da don min kabini yɔrɔ la karibin yɔrɔ min ka surun sankolo la n'o ye Baitul Muqaddas ye Israfil bɛ wuli k'i jɔ yen b'a fɔ ayyatu al-izamul baliya wal awsalul mutaqatti'a wal luhumul mutamazziqa wash-shu'urul mutafarriqa inna Allaha ya'murukunna an tajtami'na li fasli al-qada'. Aw kulukuru mugumugulenw aw sinwon tigɛ tigɛlenw aw sogo fara faralenw aw cari carininw ala ko yamari d'aw ma k'a ka fara ɲɔgɔn kan k'a bɛna kiiri tigɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni fɔra bɔ n sen kan bɔ n kun kan dingɛ kelen kɔnɔ maa 10 dingɛ kelen kɔnɔ maa 20 dingɛ kelen kɔnɔ maa 100 dingɛ kelen kɔnɔ maa 1000 ma dingɛ dɔw kɔnɔ. Ni bɔra k'i jɔ dɔrɔn malika jɔlen bɛ k'i makɔnɔ. Ni bɔra dɔrɔn k'i jɔ a bɛ taa i tɔmɔ sɛbɛn bɛ k'e de makɔnɔ. Allahu akbar. Don min ni adamadenw bɛ se sarafilu ka welekan pɛrɛnkan mɛn bilhaqi a bɛ weleli kɛ a bɛ pɛrɛnni kɛ ni tiɲɛ de ye. Wele da don ni mɛnni don yawmul khuruj o de ye adamadenw bɔ don ye kaburu kɔnɔ. Ni alikiyama tɔgɔ dɔ ye. Inna anw masa anw tigitigi anw de bɛ maaw ɲɛnamaya wa numitu anw de bɛ mɔgɔw faga. Diɲɛ bɛɛ lajɛlen laban yɔrɔ ilayna o bɛ ka na anw masa de ma. Yawma don min tashaqqaqu al-ardu ni dugukolo bɛ ci ka bɔ ɲɔgɔn na anhum ka b'u ma sira'an teliya la dhalika dugukolo ci don ye hashrun o de ye jamalajɛ don ye. Alayna yasirun ka nɔgɔ alayna anw masa ma nahnu anw tigitigi a'lamu anw de ye dɔnni masa ye. Bima ye fɛn ye yaquluna u bɛ ka kuma min fɔ anw masa b'a kalama. Wa ma anta e Muhamadu ma kɛ bijabbarin n'i kɛra kana gɛlɛn ye alayhim ka bil'u kan k'i k'u jagoya. Fadhakkir E ka waajuli kɛ bil Qur'ani ni kuranɛ ye. Man maa de waaju yakhafu maa bɛ siran wa'idi ni Alahu taala ka bagabagali dakan ye olu de bɛ waajuli minɛ. Suratu Zariyat Ni Zariyatu ko fɔ sura ɲɛ makiyatun manka do situna aya aya 60 de bɛ sura in kɔnɔ. An ye kalan daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye. N ye nɛɛma lɔbɔlen tigi Alahu taala ye. Lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don. N ka la ni fiɲɛw ye fiɲɛ minnu bɛ njɛnjɛn cɛ k'a suri sigilen kan. Rabba arriyahi wa ma zarayna. Zarayna filɛ nin ye wa ma zarayna a bɛna fɛn min suri sigilen kan. Allahu akbar. N ka la ni kabasɛnw ye kabasɛn minnu donnen bɛ o kɛra doni girinna n'o ye sanji ye. N ka la ni kurun ye kurun minnu bɛ ka boli yusra ni nɔgɔya ye. N ka la ni malikaw ye malika minnu bɛ ka garisɛgɛw tila yamarukan na ka bɔ ala yɔrɔ. Kalili jaabi ye jumɛn ye i k'a dɔn fɛn min n'o u bɛ ka aw bagabagali n'o ye o ye tiɲɛ ye dɛ. Inna diina Alikiyama don o bɛ na dɛ. Wa inna diina diina jurusara don lawaqi'un o bɛ kɛ siga t'o la. N ye nkali ni sankolo ye zatil hubuki min kɛra siratigɛ dunge ye. I k'a dɔn aw mankanw fi qawlin a bɛ kɔrɔbɔ mukhtalifin kɔrɔbɔ min fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ. Dɔw waati la a bɛ Muhamadu ko sayiru don waati la ko dɔnkilidala don ko kɔrɔtɛtigi don. yufaku man O bɛ maa yɛlɛma ani ka bɔ nabi ɲuman ma. ufika N'a ka kuma in ye u fi kan o mana se ka olu fanga sera ka maa min yɛlɛma. Nkalontigɛlaw y'olu danga. alladhina Ni ma nkalontigɛbaw dɔn maa minnu tigitigi maa minnu kɛra ɲinɛbagaw ye fi ka jahiliya kɔnɔ. yasaluna U bɛ nabi ɲuman ɲininka ayyana wagati jumɛn don yawmuddin ko alikiyama don ye don jumɛn ye. yawma Don min hum olu kafiriw yuqsamuna u bɛ k'u lazaba ala naari tasuma kan o de don ne tɔgɔ ko alikiyama don. dhuqu U b'a fɔ maaw ka nɛnɛni kɛ fitnatakum a ka lazaba la hadha lazabali min filɛ alladhi ne ye fɛn ye aw kun kɛra tɛ sajilu na bɛ goniya ɲini kɛ. إن المتقين في جنات وعيون خالدين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين كانوا قليلا ما من الليل من الليل ويستغفرون. Ay ka taa waritigiw fɛ ka taa baro kɛ man t'o ma dɛ. A bɛ taa 9h i y'o bɛɛ kɛ sunɔgɔ la ka 10h kɛ sunɔgɔ la kuma na sa i tɛ na ɲɛ i ye 10h k'a la ka 11h k'a la ka midi k'a la ka 1h k'a la ka 2h kɛ 3h i y'o kɛ i wulila ka bɛn 4h ma o tɛ e ye su bɛ sunɔgɔ e ɲin t'a la f'a k'a sɔrɔ i bɛ wuli 1h de o ye suguri ye o. I min ɲininka o la i ɲininka la min n b'o fɔ. Allahu akbar wa yastaghfiruna o bɛ yafa ɲini k'u ma fɛ su dugutilaw fɛ. Astaghfirullah dugutila bɛ jaw ka di Ala ye tan de. Safurula safurula tɛ dɛ. Safurula safurula o tɛ dɛ. Astaghfirullah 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 kɛmɛ sɔrɔ dunan i mana kɛmɛ sɔrɔ dunan ka di Ala ta ye safurula safurula 10,000 ye. Safurula safurula 10,000. M'o kɛ ni tuguni ko i ye safurula 10,000 sɔrɔ i b'a fɔ ko mɔrɔ i ma foyi sɔrɔ. I b'a fɔ k'i ma foyi sɔrɔ a ma fɛn kɛ o. F'i ka astaghfirullah astaghfirullah. Allahu akbar. Waaku hakɛ dɔ bɔlen bɛ u ka nafolow la lisanili u b'o ta k'o di fantan delikɛla ma walima ani fantan min tɛ delikɛ wari dɔ bɔlen bɛ ka d'o ma jaka nin b'o la ani saraka b'o la. Alijinɛ bɛ sɔrɔ k'i ka ninnu kɛbaga ye dɛ. Allahu akbar. Ayatun kabako caman bɛ fil ardi ni maa min y'i sigi ka dugukolo lajɛ kuluw b'a kan bajiw b'a kan yiriw b'a kan yiridenw b'a kan fɔnifɛnw b'a kan baganw b'a kɔrɔ. Lilmuqinina kabako b'a la maaw ye maa minnu danganiyalen don ko alikiyama ko nin ye tiɲɛ ye. Wa fi anfusikum kabako ba bɛ aw adamadenw yɛrɛ la. Afala tubsiruna yala se k'a yɛrɛ lajɛ wa. Wa rizqukum i bolo kɔni den lajɛ dɔrɔn i b'i wasa. N'i ye mumuni ye k'a ta sisan na i bɛ k'i bolo lajɛ ka sɔnni min lajɛ joli bɛ ka sirikile cogo min fasaw donnen bɛ o bɛɛ n'u bilalen bɛ kelen na i b'i bolo kɛ tan joli bɛ fara ɲɔgɔn kan i bolo yɔrɔ de bɛ jɛ i b'a kɛ tan a bɛ cari a tɛ foyi k'i la n'i tor'o lajɛli la tile bɛ ban k'i to yɛrɛ dɔrɔn lajɛli la o b'i wasa. Allahu akbar. Aw garisɛgɛ o bɛ bɔ san de ka jigin aw kan fɛn bɛ sanfɛ u bɛ fɛn min dayidu ta u ye ka alijinɛ alijinɛ bɛ sanfɛ de yen ka ni sankolo ma ye walayi yen ka ni dugukolo ma ye a fɔ alijinɛ min ko b'aw ɲɛ o min fɔra o ye tiɲɛ de ye ani min ka kan aw ta a bɛ kuma kuma baw da n'o bɛɛ lajɛlen ka kan. أتاك حديث ضيف إبراهيم يا نبي الله إبراهيم قد نوم برونا نيما ويا يا محمد المكرمين من بيت من شيطان سبا وقته دخلوا ونندم عليه نبي الله إبراهيم كان فقالوا ودنا رموكو سلاما كشباهما قال نبي Nabila Ibrahima yɛrɛ fana ko salamu sibaw ma nka aw ye maaw ye munkaruna t'aw dɔn dɛ faraga faraga a ye nin fɔ yɔrɔ min a miirila ila ahlihi ka taa muso ma dogo la waja a nana bi'ijlin ni turanin ye min tulalen bɛ fɛn a mɔ a jeninen mɔni ni plateau la a ye muru dalen b'a kɛrɛfɛ fo tulu bɛ sɛɛnɛ ka bɔ a la o tuma n'a ma se dɔ tigɛ k'i da bɔ a la wa Allahu akbar faqarrabahu Nabilayi Ibrahima nana ni turanin mɔni a y'a surunya ilayhim ka na dunanw ma qala k'u ma ala ta'kuluna a tɛ dumuni kɛ wa fa'awjasa khifatan u ma jaabi a tɛ dumuni kɛ ba dunanw ma kuma dunanw ma kuma min kɛ fa'awjasa fa'awjasa Nabilayi Ibrahima sɔmina minhum minhum dunan ninnu ye khifatan a siranna qalu minnu ye dunanw y'a ye k'a fɔ a siranna u ko la takhaf e kana siran anw ye Maka ciden de ye anw tɛ dunan dumunikɛlaw ye wa anw tɛ dunan dumunikɛlaw ye a y'a sɔrɔ k'a ma an tɛ maa ka dumuni dun f'i ka sara fɔ a ko fo ka sara fɔ a ko sara ye min ye ko i b'a dɔn ko bisimilayi ni dumuni banna ko alihamudulilayi.